Oh, te mun nya mun min fo ko nafolo ko yoro la ni Abdurrahman buni jeni buna Islam ko ni mo min ni nafolo dirama mo munun ka doni ka dogo nu ye nafolo ye mo bolo u ba fo ni ya ye ala ya dama na kakade o ko mo munun bo fo ko yala ko karamogo do fana be o ni mogo ka be tugulembu ko be guru ko o ni ko mogo ko yere korosi iba soro karamogo nunu fana telelen to karamogo jugude ni ko mogo ku yere koroso ma ba fo doni de bu bolo o ni ala tumado ni doni nkaka ta duma bon min ye dina ye limaniya dina haqiqa limaniya ni o be mogo min bolo o de ye tamashe ko ala ba tigi fe doni nafama ni o be mogo min bolo o ye tamashe ala ye hera ɲini n'a tigi de man yuridu llahu bihi khayra yufaqihuhu fi din ciden ko ni ala ye hera ɲini ni mogo min ye a b'o la faamu dina la o ni mogo kɔni ye ni doni nafama b'a bolo faamu b'a bolo dina la o ye tamashe de ko ala ye hera ɲini o tigi ye ala ye hera ɲini o tigi o ye tamashe ko ala ye hera ɲini o tigi ye o ye de min ye dina faamu de a tilelen do doni nafama o ye tamashe ko ala ye hera ɲini a tigi ye mais doni kɛbaga juguw bɛ doni kɛbaga juguw fana bɛ ciden ko aqwafu ma aqafu la ummati ali a'immatil mudillin akon be sirammanto ni mogo munu nya nyema fililew o fana ba dama bon doni ya ka fo ala ye karasa ni doni ye tamanse ko ala ye hera ni karasa ye o yede faamu dina la atigi telelendo dina fana la ciden ka sunna kala faamu salaf salih ni mogo min bo ola halala ni nye tamanse ala ye qabulu kai ala ye hera kai min ni doni ke baga min ka doni atilelente abe mogo wele kata bidiyaw ma abe mogo wele kata filibantaw ma ube abe bidiya siraw ni filibantaw ko hada min ulama isu o be jate de ko doni ke baga jugu donc nunun difference ka do ni nye folo ye fola na ko ba fo ko ni mogo min ka kitabe wala hita kacha donc ko doni bo bolo kateme mogo min ka kitabe wala hita mancha o fana te difference ala ba no ya mogo do ye doni ba bolo ala ba nogoya ye ka fere dama ka tan dama be kitabu chama wallahi iba soro doni ke ba do fana be doni ba bolo ka teme kitabu wallahi ba yin yere ka me alama ale fere ka tan dama ni ale be kitabu wallahi ke donc mo do be se ka soro doni ba bolo ka teme mo ka mo min ka kitabu wallahi ta kacha donc kitabu wallahi ta cha yale ye fere de andi tamba bolo ni ala ka neman do de ala yo ka tigiye wala o fana te difference ko mo min ka kitabu wala ta kacha o de ye doni bo de bolo ka teme min ma kitabu wala o fana te mo kitabu wala baga bali be se ka sore doni ke baga ngana do am misali mina ciden ka hadisa cha yalila abu hurairah ta ka hadisa kacha ka teme ciden ka seba beka ni abu hurairah de doni ke baga ka teme beka wa ha abu kana te doni ke baga ka teme beka khalifa nani doni be ulu bolo kateme abu retaka me abu retaka ewa hadisa durushi taka chaka teme ulu taka me famu be khalifa nani na dina famu ne doni be khalifa nani na kateme abu retaka mo ko difference muna wala mo do ka kita wala tabe chaya abe chaya kateme mo do ka kasoro doni ke baka te katema ka ha ni sigantela dini mo la politique wala ñu ma doon baxal wala may ka ci fantan ko ala place dans le bon ko ewa ikaken na politigie ka ala barikada ani ka ke fantan sabali baxay kan kam mi suwazi bonte se kan ninjabi sisa fumba nyanyini ciden ko ni sallallahu alaihi wasallam ala ye ciden ko ni do ka swala na kadiye mbiken nabi nyuma masakela mai ka jiya dima na kadiye mbiken nabi nyuma fantanye ciden nye fantanye sugantiya
ako ne be fantanyen de sugansiya nin kungona domi mbi barikada ni nye dumuni soro domi fara domi ewa mbe sabali nin kungona domi mbe sabali ni ewa nye nema soro domi mbi barikada ufula bilala ciden koni koro aye nabi nyuma fanta ayo de sugantiya na kadiye mbike nabi nyuma masake la mai ube mbike nabi nyuma fanta la mai akonke nabi nyuma fanta la mai nin kungona domi na sabali nin fara domi ni barikada me mugo tota nje la ka basuke bunu seminu ka kuma la me hakli tala yemi sabatu fulala al qina sakir aw al faqir shadir don ka ka kuma bu ufulaka juman kanyi ha angana bo nyine kan nu chayara drone be nyina bo o folo koni mogomi na tese tahyala mumbe bila nola bo chogo be awtigi ba jija kataya kala na desera tahyala de fattaqullaha masatatum la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha ala ko yisra la yaka sheko damaira ala tinnin karaba kabila fenna itese minna ni mo min desera kataya kala kado pew na sallira aka salli ka kene fattaqullaha masatatum ma ba kayir jija beke ne na desera de abese ka salli la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha abe komi bobo be salli chogomi nu te se ka fen kala qur'ana na munu nye bobo ye ute fen do qur'ana na ube se ka salli hasiba halihim ube se ka salli chogo min ke doro bo ke ala bo mina fattaqullaha masatatum ay sira la nya ka se ko damaira la bo ko anko kan na folo nata be do mushriki ala ko mo minum be na folo soro linata ay anko kan na folo kanu kateme jiya kanu ko jugu o de be do mushrika la onka kuma to e fana cirende ko ta isa abdu dinar wa ta isa abdu dirham wa ta isa abdul qamisat wa ta isa abdul qamila kata hadis sallama cirende ko dinare jon halakilendo dirhame jon halakilendo fini jon halakilendo tapi jon halakilendo mana nunu nye jiya feunde niyu kanu kateme ikeru jonye eye wori kanu kateme doro ikera wori jonye mogo fule wori bu bolo shebu be suni tile beke boli ka woli fara nyogon ka far la sali duru inte se ka na chokola ute se ka sungalo su a chokola ute se ka hiju ka chokola mu ottigila mogo hari wori infinitala e mako wori jonyewa o yere de yele wori de ye e maraw o wori de yele la eka e kera o jonde ebe boli la suni tila be nyini me ite se ka du ite se ka fini do ite se ka do asoko no ite se ka do ayere nan kan fenta ede kera wori njoye wala na folo kanu ka jugun o de bi do mushriki ya kono me ni mo ye na folo soro nkan na folo soro mi na folo mi be se kin ka wajibu kenai ube nkan na tankan na folo soro ka finance ka do ala kola ni ngania nyuma ya basitika wala parce que cido nyo fana na te hadisa kono ako jiyaye mogo nani de mogo do ala ye nafolo dama abake kan nafolo halaki ala kola ani mogo do ala ye nafolo dama abake kan nafolo ka ciyale kenai ka kojugu kenai nafolo ye e ko sisa mimba kan nafolo finance ala kola ka dina ko ke iko ni ala tunye karasa kan nafolo nyogo ya ne abake ka ala ko ni dina demeli minke ani nabi hinna fantawna be sinjitu minke mba nyogona ke ciden ko hari ni eman na folo soro ni ben nin ka bara nyuma nyogona ke ala be esara ni kan ngane nyuma hari ni man na folo nyogona soro ka bara nyuma nyogona ke ala bi sara yenga ne nyuma minta min ba ke kan na folo babola ba ke ka cinyali ke nay e ko sete ne de
me karasa kan nafulo min b'a bolo a b'a kɛ ka konu minnu kɛ ni ala tun y'a ka nafulo ɲɔgɔnna kɛ ne n fana bɛ o ɲɔgɔnnaw de kɛ o hari ni e sara fantanya la dɛ ni nafolotigi bɛ tiɲɛli kɛ a ka nafolo la junubu ɲɔgɔnna bɛ da i kan n'i ka ŋaniya ye awa nin tɛ fula ye wa fulanna wɛrɛ dɔɔni karasa ala ye dɔɔni nɔgɔya ye ka dɔɔni nɔgɔya ye su ni tile dɔɔni nafama a bɛ mɔgɔw lakala a yɛrɛ bɛ kala a bɛ mɔgɔw lakala a bɛ ala bato n'a ye a bɛ mɔgɔw dawa n'a ye dɔɔni ɲuman i ko karasa ka dɔɔni min filɛ nin ye ni ala tun ye a ka dɔɔni ɲɔgɔnna nɔgɔya ne ye a bɛ cogo min fana bɛ kɛ o cogo de la awa ciden ko nin tigi fana hari ni karasa ka dɔɔni ɲɔgɔnna na ka dawa ɲɔgɔnna ni ka mɔgɔ lakala ala kama ni e m'o sɔrɔ n'i ka ŋaniya ɲuman ye karisa bɛ baraji sɔrɔ ala b'a ɲɔgɔnna k'i ye naani n'a ɲinan'o kɔ donc ni n ka ɲininkali muhimu dɔrɔn ni mɔgɔ ye nafolo nata pour n k'i ka wajibu kɛ n'a ye ou bien ye nafolo dɔ kanu k'a sɔrɔ pour n ka ala ka diina de baara n'a ye ka fantanw de dɛmɛ n'a ye ka diina de dɛmɛ n'a ye o ye ŋaniya ɲuman de baasi tɛ ka o la bon ko ni mɔgɔ min e ye nana e ye alimami ni jama sɔrɔ futuri sali da la e ma lagasara sali e b'a kɛ cogo di e bɛ dɔ ka fara alimami ni jama kan ni lagasara ŋaniya ye ni alimami ni jama ka saba dafara n'u bɛ sigi ɲɔgɔn fɛ n'u tahiyara ka salamu bila e tɛ tahiya ka salamu bila dɛ e bɛ wuli ka na n'i ka lagasara naani n'a ye ka tahiya ka salamu bila wala i b'i ka futuri sali ko maa min bɛ kutuba kan a ka ciden tɔgɔ fɔ ka salla kan e fana sigilen bɛ misiri kɔnɔ e bɛ kutuba lamɛn ka salli ciden kan bɛ cogo di o dɔɔnikɛbagaw ko i kana salli ciden kan dɔw ko i ka salli ciden kan i nin kɔnɔ kana kuma dɔw ko kana kuma n'a ye majaabi dɔw ko kana kuma ni ciden ka salli ye kana fɔ i dusukun kɔnɔ kana salli n'a ye kana fɔ i dusukun kɔnɔ dɔɔnikɛbagaw dɔw y'a fɔ nin cogo la dɔw ko ayi kana kuma n'a ye mais salli ciden kan i dusukun kɔnɔ i nin kɔnɔ dɔw ko ayi salli ciden kan mais a fɔ i da jukɔrɔ i k'i lɛ maga n'a ye k'a fɔ i da jukɔrɔ a bɛ ko Ibn Sami rahimahullah ni bonbaji olu ye min giriya o ye nin de i bɛ se k'a fɔ gundo la i da jukɔrɔ mais kana bange n'a ye bon ko dɔ e ko ka wagati bon ko ni mɔgɔ min ni lasara sali tɛmɛna e kan e ma sali fo futuru ma surunya wagati ko dɔw ko i ka lasara sali dɔw ko i ka bɛlɛ i ka ni futuru fara ɲɔgɔn kan dɔɔnikɛbaga si tɛ diɲɛ kɔnɔ min y'a yira ko lagasara ni futuru bɛ fara ɲɔgɔn kan lasara ni futuru tɛ fɛn kelenw ye u tɛ fara ɲɔgɔn kan donc ni lagasara sali juru b'i la sali juru wagati balilen t'o bali salli juru kɔni ciden ko man nasiya an salatihi man nama an salatihi aw nasiyahu falyusalli hayja jakaraha laysa lahu kafaratu illa jalika ciden ko ni mɔgɔ min ɲinani ka salli dɔ kɔ ou bien e tun sinɔgɔra de salli dɔ tɛmɛni kan i bɔri yɛrɛ kalama wagati min dɛ ou bien i ɲinana wagati min a ko o salli wagati y'o de a salli kafara wɛrɛ t'a la ni o tɛ donc salli farda salli min juru b'i la a juru sarali wagati balilen t'o bali hari n'a y'a sɔrɔ tile ni binni bɛ ɲɔgɔn na de i bɛ lagasara in de salli wagati balilen tɛ ale salli bali
bon ko mɔgɔ ni e ni mɔgɔ dɔ bɛ sigi olu b'a kɛ ka mɔgɔ dɔ tɔgɔ fɔ ka kɔrɔfɔ ka dɔ fɔ a kɔfɛ mais o tɛ o tigi dɔn mais ni e fana y'u lamɛn o la e bɛ kɔrɔfɔli junubu b'i la a b'i la kɛ nin kɔrɔfɔli ko min filɛ nin ye an bɛ ala deli ala ka yafa ma ka tubu de ɲɔgɔn na ye kɔrɔfɔli kɛra miji de sisan kɛra dumuni de sigiyɔrɔw ni gɛrɛw ni barow yɛrɛ tɛ se ka diya yɛrɛ ni mɔgɔ ma kɔrɔfɔ bali hari i ni ka muso dalen a ka dilan ka mɔgɔ bɛ kɔrɔfɔ salafu dɔ ko ni ale tun bɛ mɔgɔ kɔrɔfɔ ko ale b'a bangebaga kɔrɔfɔ parce que ko ni ye mɔgɔ min ka kan ale ka baara ɲuman a k'a ka baara ɲumanw minɛ ala ka tɛmɛ diɲɛ mɔgɔ bɛɛ ka lagara ko y'a ka bangebaga fila de ni ale tun bɛ mɔgɔ kɔrɔfɔ ale b'a ka bangebaga fila kɔrɔfɔ parce que olu de ka kan ale ka baara ɲuman ka tɛmɛ diɲɛ tɛ bɛɛ kan parce que mɔgɔ k'a dɔn i bɛ mɔgɔ kɔrɔfɔ n'i ma tuubi a ma yafi ma i ka baara ɲumanw de bɛ d'a ma lagara ala k'an kisi kan tanga wala kɔrɔfɔli ni a bɛ k'i kɛrɛfɛ n'i bɛ se k'a f'u ye a ye nin dabila u k'a dabila e bɛ inkaru kɛ a ye nin dabila n'u ma dabila ni e bɛ se ka wuli ka bɔ yen wuli i ka taa kɔrɔfɔli in kana kɛ ɲana ni o tɛ se ka kɛ a bɛ sigi yɔrɔ min na bɛɛ jɛn de don komi a bɛ sugu de la a bɛ sigi yɔrɔ bɛɛ jɛn de don e tɛ se ka wuli i tilo bɔ u ka kuma in kɔrɔ i ka kɔrɔfɔli in kɔ i dusukun kɔnɔ i tilo b'u ka kuma in kɔrɔ i ka kɔrɔfɔli in kɔ i dusukun kɔnɔ donc o de y'a fura ye aw ma kaabu ka hadisa ya ci de tuma min kaabu ninnu tora kɛlɛ kɔfɛ dɔw ko foyi ma kaabu tɔ kɛlɛ kɔfɛ dɛ a ye complet ɲuman dɔ de don dɔrɔn n'a b'a kɛ ka kɛrɛw lajɛ o de y'a to a mana ciden ko bisa ma kulita a ma sabati a y'o inkaru de k'a kan a ko ye kuma min fɔ nin ye kuma jugu fɔ wala kɔrɔfɔli n'i bɛ se ka inkaru k'a tigi kan i bɛ inkaru k'a kan n'i tɛ se ka inkaru k'a kan ou bien e ye inkaru k'a kan maa min hari bi b'a la ni yɔrɔ dɔ i bɛ se ka wuli ka taa ni yɔrɔ dɔ n'i tɛ se ka wuli i tilo b'u ka kuma in kɔrɔ i ka kɔrɔfɔli in kɔ i dusukun kɔrɔ bon ko n'i ye fɛn dɔ ye dugu kɔnɔ i taar'o fɔ ni e ye ko dɔ fɔ i ma mɔgɔ tɔgɔ fɔ i ma mɔgɔ taamasiɲɛ n'a tigi bɛ dɔn e ye kojugu dɔ de ye i y'a baro fɔ baasi tɛ ka olu tɛ kɔrɔfɔli ye kɔrɔfɔli ye de jikiru ka a ka bi ma tɛkira ka mɔgɔ dɔ tɔgɔ fɔ ou bien ka mɔgɔ dɔ taamasiɲɛ fo mɔgɔw y'a dɔn ka ko dɔ fɔ a ka jogo dɔ fɔ a kɔfɛ jogo min ni a t'a fɛ o ka fɔ a ye o de tɔgɔ ye ko kɔrɔfɔli bon ni ye ɲininkali fula de kɛ ko dɔɔnikɛbaga ka sogo dunni ko a bɛ komi sogo ni pɔsɔnɛ awɔ dɔɔnikɛbagaw y'o fɔ ko n'i ye mɔgɔ senpulu kɔrɔfɔ a bɛ komi i ye jifa sogo dun mais n'i ye dɔɔnikɛbaga kɔrɔfɔ a bɛ komi jifa sogo ni pɔsɔnɛ y'o de dun mun na maana dɔɔnikɛbaga ka kɔrɔfɔli ka jugu ka tɛmɛ mɔgɔ senpulu ka kɔrɔfɔli kan parce que dɔɔnikɛbaga ka kɔrɔfɔli tɛ da dɔɔnikɛbaga in yɛrɛ la dɛ o bɛ taa toucher diina de la parce que n'i ye dɔɔnikɛbaga kɔrɔfɔ a kɔfɛ k'a tɔgɔ tiɲɛ i b'a sɔrɔ mɔgɔ dɔ tun b'a lamɛn a b'a ka kumaw minɛ diina la ka baara kɛ n'a ye mais ni e y'a tɔgɔ tiɲɛ o tigi ye dɔrɔn o t'a ka kumaw minɛ hali ni a ka kuma tun bɛ baara kɛ n'o ye ni fanga min ye a ka kumaw fanga bɛ dɔgɔya tigi bolo donc o ye o tigi sagi ka bɔ diina la diɲɛ tiɲɛli de b'o la e y'o tigi sagi ka bɔ diina la parce que ni dɔɔnikɛbagaw kɔrɔfɔla dɔrɔn o tɔgɔ tiɲɛna dɔrɔn ni mɔgɔ ma dɔɔnikɛbagaw lamɛn an b'o bɛ fili la cogo di donc mɔgɔ dɔɔnikɛbaga kɔrɔfɔli bɛ kɛ sababu ye ka mɔgɔw sagi ka bɔ a lamɛnli de la o de y'a to ko dɔɔnikɛbaga ka kɔrɔfɔli bɛ komi jifa sogo ni pɔsɔni y'a dun parce que ale ka kɔrɔfɔli tɛ da yɛrɛ la dɛ dɔɔnikɛbaga ka kɔrɔfɔli bɛ taa toucher diina de la e ye diina de tiɲɛ o la quoi diina tiɲɛna de e ma dɔɔnikɛbaga yɛrɛ tiɲɛ e ye diina de tiɲɛ donc o laɲini ye o de a ko filanan a ka ɲininkali filanan ko kalimeya
kalme ya basi tala kana rasulullah sallallahu alaihi wasallam yumajiha wala yaqulu illa li haqqa hadisan na ciden tumbe sinan ko yake wa efe kalme yake me ate foi foni chinyate tele afulana kana chaya komi jamana umye uka ewa fembe ke ninsinan ko yani nin ewa kalme ya menye a chaya le manyi abe hada made nyina ika ko sogo de ko ka jugu yani koniya de do ani nyogonje parce que kalima ya be ke sababu ye do be kalima ya yere ke sisa ka dina de ciya eye dinata ka ciden ka sunnata ala famu salafu salika bumbusu bila ka finu tiga ku bila hakela ko nani madina ko la iba fu anka dina nyanyina ala folo anka ciden ta nyanyina ala folo iba soro kabilaw kono kafo kono ijugu ya be ka dusukun kono mais mo do be utese ka fuye ika kalima naluma do be dina koniya balela ika hasiriya balela ni nana ba fo awde ba to ade be siraye jinnate wo kilenite wo ne ba fo ma pampara te ka fo ikenela dina ciana de ode ya to kalima yaro ko kana chaya parce que be pendo bali jafar ya kata muhammad naluma pendo bali kalima ya be naluma ni pendo bali jafar ya kata muhammad a chaya liman ciren tunta chaya e wate fen fofana ni cinyate misali la dono la muso korba do na cire ma kun ala delinya ne kado arjanna kono ako muso korba te do arjanna kono muso korba kasira cidon ko mundo ako e ma fo muso korba te do arjanna kono ako ninne ko muso korba te do arjanna kono ite do ka koro ya chogoni la inna ansana hunna insa fajalina hunna bukara ako ala ko yomale kama do arjanna muso kelen ni muso be do arjanna kuna ala ko ale budila kura de ka beke bugo tignire kam bo de ma ite do arjanna ko ne kam muso korba chogola ni chogola wala cide be kalime yake mi ate foifo ni chinyate me anka kalime ya ambe nyogonda galo nyinene de la ka galonda ila mo be yele chogomi uga bi to chinya chogomi bombosi ay abila alakama ni nana o kalima naluma dina konya min ba he karasa ini ka bakuruni ewa bakuruni ewa bombosi a nyai ayewa dusuku inde do nene dina chiare o kalima ya kana do wala ka dina ka kulan mo ye fengo fenke dina ko de kama kana kalima ya do yorola ote alaka dina ko kana kalima ya do yorola ku bi alaka dina chiya o be betilunga kenna ko donc akanyi ni kali jabe ka surunya kalima ya be mais ko damado ka korosala akana chaya afulana galon kana danyugonna akana chaya akana galon danyugonya ni naninu kana kala galon kana kala naninu kana kala akana ta dilo mo ka dina chinyalila kala gosi aka dina kama ko kalimeya kana do yorola nanini kana kala galon kana tigala akana minaka ke dina chinya fenye akana chaya aka to hakela shisino ciden ni sebo tumbe kalime ko ari abeto hakedela subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik